Ne ye Moro Jara ye. Bon ne ka baara ye sogo feere de ye. Boucher ne ye boucher Darobugu Sukura. Mali sogo feere n'a bagan jago a bɛɛ bɛna bayɛlɛmani de kɛ ka intervention formation de kun bɛ ka kɛ boucher kunna. Bi comme an kun nana don a la fɛn kura don an ye a kanu ka mɔgɔw wele ka n'u former pour que u ka se k'a dɔn baara min bɛ ka kɛ parce que Mali boucher bɛna bayɛlɛma k'a kɛ ko bayɛlɛmanikɛlaw an bɛna bɔ boucher ra k'a kɛ bayɛlɛmanikɛlaw ye. Oye Abdoulaye Njame Kureshi bayɛlɛmanikɛlaw n'o ye bagan ni sogow ka bayɛlɛmanikɛlaw u ye tɔnsigi dɔ ŋaniya bi ka kalan kɛ interprofession sariyaw kan donc ne tun y'o kalan karamɔgɔ ye. Kalan in kɛrɛnkɛrɛnnenya la i n'a fɔ Mali sariya yɛrɛ b'a daga cogoya min na n'o ye loi d'orientation agricole ye o fɔra ko sɛnɛ bolo olu ka labɛn ka kɛ mɔnɔw ye n'o ye interprofession ye. Donc caman sigira ŋaniyaw b'a sen na i n'a fɔ kɔɔri i n'a fɔ malo i n'a fɔ bɛnɛ o n'a ɲɔgɔnna caman nka min ye bagan ni sogo ye o tun tɛ yen sisan a baara kɛbagaw y'a ŋaniya k'a fɔ olu bɛna o de sigi donc u y'a baaraw daminɛ ka guwaw labɛn dugu ma ka yɛlɛ bon min ye bayɛlɛmanikɛlaw ka guwa ye olu y'a kanu k'a fɔ u bɛ fɛ ka kalan di u ka tɔndenw ma a kan donc bi kalan bolila o de kan. Donc kalan in kɔnɔna la an y'an danbaga sen damadɔ la o fɔlɔ o ye interprofession yɛrɛ sariyaw ye loi d'orientation ani décret min bɛ ɲɛsin an ma n'o ye décret 08/793 ye. Bon o bɔlen kɔfɛ a la jɔn ni jɔn ye interprofession tɔnden ye interprofession a bɛ lakodɔn jamana fɛ cogo di interprofession a sigikun ye mun ye a ka baara ye mun ye ni jamana yɛrɛ y'a lakodɔn a kan ka mun ni mun kɛ pour que a sigira bolo min kan o bɛ nafa sɔrɔ donc an ka bi kalan bolila o de kan. Bon formation in kɔnɔ comme an kelen tɛ famille saba de bɛna formation in kɛ ɲɔgɔn fɛ mais anw de y'a labɛn boucher de y'a labɛn n'o tɛ bagan jagolaw ani bagan lamɔnaw ka fara boucher kan donc an de y'a formation in kɛ ɲɔgɔn kan a kun bɛ min kan pour que an bɛ se ka na an ka sogo yɛrɛ ka se ka saniya ka dun ka se ka to an fɛ yan nɔ an ka baganw ka lamɔ ka ɲɛ jamana ka se ka dɛmɛ population ka se ka lafiya sɔrɔ ka fɛn bana ninnu ka kɛlɛ ka bɔ sogoko la. Maloya ko de don k'a fɔ nin bagan baara ba in bɛ kɛ Mali kɔnɔ Mali bagan bɛ bɔ ka taa Sénégal mais MINUSMA ka bagan sogo bɛ bɔ Sénégal de parce que abattoir min b'olu bolo o bɛ norme na an ka abattoir tɛ norme na donc interprofession bɛ se ka laɲini jamana fɛ a bɛ se ka nɔgɔya kɛ kɛnyɛrɛyew ye cogoya min na u ka abattoir sigi jamana kɔnɔ minnu bɛ norme na pour que ka barika don an ka sogoko la. Lakana ko min bɛ yen ni nin tɔn ye sira sɔrɔ a bɛ kɛ tɔn ye min bɛ jateminɛ kɛ hali boucherw ka baara cogoya la parce que n'i y'a u bɛ bɔ ka taa sufɛ dugutilaw ni fɛnw na ka taa baara kɛ hali bi minɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw de tɛ yen nɔ n'o tɛ ni minɛn kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ baara yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen nɔ abattoirs bɛ norme na baara tɛ kɛ dugutilafɛ baara ye o baara tɛ jɔ mais tɔn kelen min bɛ se k'a laɲini kɛ jamana fɛ o baara yɔrɔ sugu ka dayɛlɛ jamana kɔnɔ o de ye interprofession n'a ɲɔgɔnnaw ye. Ni Ala sɔnna ma an ye formation wɛrɛ boloda nin kɔfɛ parce que anw nana boucher ra ka n'a sɔrɔ yɔrɔ tiɲɛnen don donc yɔrɔ tiɲɛnen n'i nana kan i k'i jija i ka sɔrɔ mɔgɔw kunnafoni ntanya de kuma na donc inshallah an ye kunnafoni sɔrɔ Ala y'an wasa ka mɔgɔ bila an ɲɛfɛ o bɛ an former kuma bɛɛ ka ladilikan minnu fɔ an ɲɛna an bɛ t'o conseil kɔnɔ pour que an ka se ka formation wɛrɛ boloda nin kɔfɛ ni Ala sɔnna ma o tɛ dogo a yɛrɛ la. U k'u cɛsiri interprofession baara ma nɔgɔn u ka hali bi u ka kunnafoni di k'a kan k'u ka tɔndenw kalan sariyaw la pour que u b'a faamuya parce que ni kunnafoni ma faamuya baara tɛ se ka kɛ. Bon n'i y'a mɛn mɔgɔw aw bɛ taa kuntilenna kelen fɛ o y'a ka faamuyali kɛra kelen o ye acteurs ye n bɛ welewele min kɛ ka taa olu ma n bɛ welewele min ta ka taa jamana ɲɛmɔgɔw ma parce que olu de y'a kanu k'a fɔ nin tɔn sugu ka sigi jamana kɔnɔ u ye sariyaw bɔ a la u ye lawaleyali sariyaw bɔ a la n'o ye décret ye vraiment nin tɔn min bɛ ka sigi nin ye u ka u dɛmɛ u bɛ se ka san sɔrɔ cogoya min na n'a fɔra dɛmɛ bɛɛ tɛ wariko ye u ka service technique minnu sigilen don olu ka dɛmɛ don u ma kalan sira fɛ baara faamuyali sira fɛ sariya sira fɛ pour que u bɛ se ka sanayɛlɛ sɔrɔ.